dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi so in na an bɛna na baabu min sigi o bɛna na tali kɛ maliden minnu bɛ faransi olu ka sɛbɛnko hukumu kɔnɔna na nka yan'o cɛ an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ min ye kibaruya misɛnmanin fitinin dɔw bɛ yen an bɛna na olu bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ yanni an ni ba ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale yɛrɛ sera an ka kɛnɛ kɔnɔna na ka ban Falaye I b'a kalama k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na maaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi jumadonyaba in yɛrɛ la bato ni dugawu kɛra yɔrɔ caman na jamana bɛ se ka basigi cogo min na a bɛ se ka ɲɛsuma cogo min na Bamakɔ kɔnɔna kɛra cogo min na n'o kɛra dugawudenw ye Mali fantɔw fana fɛ fana maa caman ye dugawu don yaasa ɲinansan in a bɛ se ka kɛ lafiya ni basigi ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Masinakaw fɛ ye olu ye kuranɛjigi kɛ kuranɛjigi belebele min senfɛ sa dugudenw bɛɛ lajɛlen nana ka na dugawu kɛ misiri kɔnɔna na ɲinansan bɛ se ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ni basigi ye cogo min na Masina alimami ani Masina dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen jɛra ka na kɛnɛ in kɛ kuranɛ kalanni fana kɛrɛfɛla la fana u ye sarakabɔ fana kɛ yaasa dugudenw u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn minɛ k'u kalalen to ɲɔgɔn na olu y'o baara kɛ Bankasikaw fɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa nin waati laban in kɔnɔna na san 2025 u y'a yira sa ko n'u ko bɛ kimɛli kɛ ko basigi nana o kɔnɔna na ka tɛmɛ san tɔw kan dugu caman bɛ olu tun ye degun sɔrɔ gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ caman na sɔrɔ fana kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ Bankasi n'a bolofara caman na olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2025 ye o fisayar'u ma kosɛbɛ min ye Bankasi yɛrɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in a y'a to u ka dugudenw yɛrɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fo Tumutu Biennale la wa u taara ka t'u jeniyɔrɔ f'i ye u ka maa caman y'a sen don o baara in na o jar'u ye kosɛbɛ
an sɔngokaw fɛ dɔgɔkun 3 kurantigɛ kɔfɛ janvier kalo tile fɔlɔ kuran nana min ye soudɛriw ye bololabaarakɛlaw ni jɛgɛmɔnaw ni jɛgɛminɛnaw ni jɛgɛfeerelaw u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ko nin kuran na in kɔni jaru ye kosɛbɛ kuma tɛ a nana ka bɛn ni san daminɛ ye sɔrɔko ta fanfɛla la u bɛna fisaya kosɛbɛ kulukoro sifinw wulila k'u jɔ yaasa jiko o bɛ se ka kɛ basigi cogo min sabula tilema kun bɔtɔ min filɛ nin ye min ye jiko ye a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kulukoro plateau ale denmisɛnninw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ dama yaasa ka se ka min ye jibondon dɔ k'o sigi sen kan arajo IDFM ale ni u ka maa baɲumankɛtɔn wɛrɛw olu farala ɲɔgɔn kan min ye 100 ani 60 ɲɔgɔn ko ye o sera ka sɔrɔ k'o bila wagane kɔnɔ yaasa ji ale bɛ se ka kɛ cogo min na tigɛbali ye funteni ale min natɔ filɛ nin ye Mali jamana ale y'i kangara Jamon Sima maaw ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Jamon Sima ale tun y'a laɲini sa k'a fɔ ko a bɛna maa caman bila ka taa baarakɛbaliya la n'a bɛ fɔ ma ko lisansement ka sababuya kɛ ko sɔrɔ tɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw ye maa bila sa ka taa gɔngɔn terikaw fɛ yen Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na ka taa siman bɔra in ale lajɛ nin tubabu kalo salen tile 29 mun nana ye baara bɛ kɛ ni minɛn o minɛn ye a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen usine yɛrɛ mago bɛ minɛn minnu na ka se ka siman dilan olu bɛ yen usine machine olu ma tiɲɛ baarakɛlaw yɛrɛ dafalen waliya min fɔra sa ko inspecteur kana ko yaasa ka se ka maaw bɔ baara la ko o kɔni o ma ye kɛnɛ kan ye gɛlɛya ye min ye sa baarakɛlaw a ɲininu fɛ u k'u cɛ siri ka baara kɛ tajiko kɔni o fana u y'o gɛlɛya ko kuma fana fɔ nka min ye baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ ko inspecteur nana ka nin ɲɛda kɛnɛ kan o de jaru ye kosɛbɛ n'o tɛ k'i sigilen to Kayi k'a fɔ k'i b'olu ka ko jalatigɛ o kun tɛ ja olu ye BMS min bɛ Faransikaw fɛ yen k'a b'a da a ka client tulo kan a na kɛ an na ba ɲininka ni ɲininkali in na han sabula nin waleya in nin kuma cayara dɛ bɔlɔlɔ sira kan ja dɔ ko bɔra k'o cari fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jama baden ye passeport taliko kuma a bɛ taliko la an ka babu bɛna taliko de la sisan banki ale kɔni y'a yira sa ko a bɛ a ka client ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ min ye passeport sarali ye o kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na o bɛrɛw bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ja min bɔra ka yir'u la k'u bɛ hakɛto ɲini kow fɛ k'olu yɛrɛ semako tɛ ni ye BMS France ye k'a b'a da ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tulo kan maa minnu n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa minnu n'olu ka clientw ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa yaasa ka bɔ f'u ka soba la baara min bɛ kɛ passeport ko ta nasira ka tɛmɛ consulat fɛ nimisi wasa bɛ se ka sɔrɔ baara la cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka baarakɛyɔrɔ bolo 2 min bɛ Faransikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Parikaw fɛ Monterey ko fana o bɛ ka baara u 2 bɛɛ bɛ ka baara kɛ nin waati in na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'o sigi sen kan ntɛnɛn yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u ka musakaw sara ka se ka min ye u ka passeport baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ BMS France ko fana k'a b'a da ka client tulo ka sa k'a fɔ ko passeport sarali a kan ka kɛ ni i bɛ kɔn ka laɲini kɛ k'a fɔ min ma nanzarakan na rendez-vous n'i y'o ta consulat la tuma min na sa i bɛ sɔrɔ ka min ye wari sarali tɔw bɛɛ lajɛlen passeport ko fɛn fɛn bɛ kɛ ka se k'o ɲɛfɔ BMS France k'a b'a ɲini a ka maaw fɛ maa sa n'i b'a fɛ kɔni ka ko ka nɔgɔya i bolo ani ka denbaya bolo i k'i cɛ siri sa min ye nin baara ninnu i k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka matarafa i ni consulat ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ faamuya ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Falaye sini o ye Mali ni Tunisie bɛnko 5nan ye nka o ma deli k'anw ci finale kɛnɛ kan han an n'u ye bɛnko 5 min kɛ Falaye an y'u tɔn dɛrɛ ko siɲɛ 3 kelen kɛra 2 ni bi ye tɔ kelen dɔ in e yɛrɛ bɔra o kalama o kɛra cogo min na sisan sini ta in min kan ka kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 stade Mohamed V kɔnɔna na Casablancakaw fɛ yen 8e de finale supporters k'olu wulilen don k'u jɔ u hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko min ye Tunisie kɔni ye jɔnko ala o man ka se ka an dasi Mali Tunisie ko a bɛ farafinna ndolantanbaw fɛ jamana 2 in u ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na sa Coupe d'Afrique tako 3 laban ninnu bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen kɛra Mali ka se ye min ye match 2 ni 2 o de kɛra la bɔko 5 in kɔnɔna na min ye Mali ye ale ni Tunisie u ka ɲɔgɔn bɛn sa e ka tako 4nan nana kɛ nin ye supporters k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛ minnu bɛ bɔ Carthagekaw fɛ yen k'olu tɛna se ka se sɔrɔ anw ka cogoya si la wa an ka denmisɛnw k'u ninkura fiyɛr'u la
gɛlɛya minnu tun b'u kan u y'olu bɛɛ lajɛlen furakɛ ka se ka u labɛn hali n'o y'a sɔrɔ an ka joueur dɔ bɛ yen n'o ye Gasu Jara ye ale kɔni banana entraînement senfɛ kalo tile 30 kalo salen tile 31 entraîneur ko fɛɛrɛ nana sigi sen kan o ko la min ye Usumani Ongoyiba ye ni ale yɛrɛ kɔni ye sɛgɛw ka sigiyɔrɔma dondonba ye a ko a hakilila tigɛlen don Seydou Jabate fana o fana ko k'ale hakilila tigɛlen maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ taalen don sɛgɛw yɛrɛ nɔfɛ kɛnɛ kan ye u bɛɛ lajɛlen ko nin ko in wa ko nin kɔni k'an bɛ tɛmɛ Tunisie la nka n'an tɛmɛna Tunisie la fala ye Sudan ni Senegal min ma se o la k'an n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ carré la a ma jan n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye cɛw Tunisie kɔni kana an bɔ nin yɔrɔ in na wa sisan min ye sifin minnu bɛ aigle kɔnɔna fala ye olu y'a yirala k'a fɔ sa k'olu de kɔni bɛ sɔn ka koba kɛ nin sen ni entraîneur ye danaya da o kan nka entraîneur kumalamaw ale ka ko na anw ka dɛgɛw tɛ fin minɛn kelen kɔnɔ a bɛ taa ka maa ninnu ta k'u don minnu tɛ ndolantan tɔn t'u bolo u tɛ ka jouer a bolo caman de don a kɔnɔna na n'u sɛgɛnna an ka denmisɛnnin ninnu fana bɛ don olu tɛ taa fan y'u yɛrɛ la nka sen k'a k'a cɛsiri a ka classement ɲuman kɛ ayiwa fala ye ko dɔw fana ka sugu wulilen don nin ko in na dɛ min ye an ka moriw ye an t'a fɔ mori dɔw ninnu yɛrɛ dɔw ye mori ye wa parce que balontan ko in mana se bɛɛ ka sugu de bɛ wuli ka fan fɛ o maa ye kolon feerelaw ka sugu bɛ yen filefiyɛla kolon ka sugu bɛ yen ala anw yɛrɛ journaliste kolon ka sugu fana b'a la koyi an kana ɲinɛ o kɔ dɛ journaliste caman fana taalen don yen fɛ fala ye i bɛ yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a dɔw bɛ balontan yɛrɛ ɲini k'a ye yɛrɛ kan na bɛɛ ni taakun don o la sa ko an kana ninnu maa ninnu lamɛn fala ye nka bi ko Bamako réseaux sociaux falen don a la tewu ko dɔ ko miliyɔn kɛmɛ ko k'o de ɲini ka da ko n'o kɛra ko an bɛ kubu ta dɛ ayiwa ne ma dala n'anw ta ye miliyɔn kɛmɛ ko ye dɛ ka se kɛnɛ kan anw ta ye o ko de ye o kɔni kuma cayalen don réseaux sociaux kan n'Ala sɔnna a ma fala ye sini farikolo ɲɛnajɛ in an n'a lajɛ min ye labɛnw na kɛ yaasa an ka se ka dɔ fɔ a la sini bi an ni maa min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn min sigilen don malidenw tɔgɔla faransikaw fɛ yen n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ o hukumu kɔnɔna ye adamadenya tɔbɔtɔliko la an balimakɛ n'o o ye Dabakotoba ye ale b'an kɛrɛfɛ yan bi su in na fulakɛ i ni su nin t'i siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ in kan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nalen la bi su in na ne ka se ka masala a ka d'an ye yan'an ka don kumaw kɔnɔna na ni samɛ foli b'i fɛ i k'o lase maaw ma sabula an bɛ sankura daminɛ na san 2026 Tout à fait. Merci Kassim.